Assalamu alaikum. Ambal masalami amba fo bashitana ala kana bash kawla. Abe jinro si amba fo fol ko jumana abe tuma min fana amba fo fol ko jwala. Otono ko fe niye wajul kande ube kuma kande ye ube hakila jigi kabla kata ankramo Abdullahi Koitama mbani ni islami bela jiran fe mo shi de mana ni kuma kay lame ube ni hakli jigi lame e kabla sira pour que abe se kasi ankramo Abdullahi Koitama yesu na mo yo iye tijaniya yo iye khadire yo iye shagala malaka mayo abakato abe nyine fe ni kuma kan suru kabla sira mbo nyine fe yoro bela jelena ankara mo Abdullahi Koita talagu fitin de kuma ambolo ubi aradu fitin de kuma ambolo ka ojiki ika kuma kanka parce que anga kiraba sallallahu alaihi wa sallam abajina ko addinu nasiha ako dina ako kuna jelene do imani to nyoye ay fendo ke no mai ikanga faina nga ebina mirisa ko eske ne afo enyinawa ne fla ga fe kechuwa na ko ni ta kechuwa e awoni alla nyino ko mba finyana masaki sirole ikan mawbe kelende flate ni a nyino fe ngukan lagrila ube nga kuma kan lasima ube ajira na kutise donc nolu tise abe wajwa ne ka sisan kuma alaka dine do abe ka kanga bede nyire kan jija ibse ka suru chuka bina ne ka famuna bi oyni de ode kama mbabla katra aradu fitini ye kuma jumanye ika boro boraka c'est que l'intention flatté iba jira kafo ka ibolo bila ka sali o te sali doye kira make saba make tabina make ni mafili ka fochu wala wala Allah na tabina wala iko na jira kafo ni shimake kana sifo Imam Malik ni shima jira make yo jira ka kuma kana mbafe ka ala duke ni deka o nasro imafli ndina fo yengalon tige nga yemin goni fo o te sababai nebe minu fola era Abdullahi Koita ne ka sera ere de ibero mina nete yende me alabe abe duskuna be de duskuna ni alakaje nga mini ga kuma kayin folo de blala alaka jonko lame la la mimbi mbolo ko daka nobina ambal masramino muso ko kala na chebe nyona kabe sele ka tige mene de ko chewo ko fale ka tige bla kambe mo fo amme mo fo ibe tige to ibolo kani tige bla de ni ala krakata sira de sallallahu alaihi wasallam meleko be selita nabi imam be selata imam maliki abela jile selani chogodela ni chema famu farabeke chede ka famu na mo soma kuma fo isomogo yo ko kuma nai me ka fanga fi ka fo ki tige blai che kama ma be che ka yamara kana bato femina ni tala de no ne ala kama barawde ni tala fiyo chede kan ka do tige mnela parce que ale de be fili kono ala ka tide modele ka tige bla shin kele ka sedi saba shite kanyi mundo ko yo tige bla imam maliki ambo de ka tasira lanka jamana kono ya maliki madele ka tige bla ka sedi shin kele o 70 euro shila otuma me mu fambal make ya lede kanga do tige menela akana foka be muso bali ya bada ka tige menena otuma me mu fala ambal mon so yetuguni ka daka ayaw janto furu billata imam ankara mo wamba fe ka kuma ini ne kuma kainde ka nka sana amba do anda do kuma na amba nyini islami bela jenen fe mi e bulu bilana mi e bulu minana yo abila jelen be bikita abe ni numero sebe nebe solo WhatsApp sanfɛ noy ni ɲininkali bɛ maasi de bolo i kɛra minɛ bayo i kɛra bila bayo bolominɛ kan
ni ba fe ka ɲininka o kana girima ni ala ka jenye i b'a sɔrɔ muɲunen bɛ i ka fɔtaw kɔrɔ ka se k'i jaabi nga numéro jumɛn ye 00 242 06 672 30 25 nin de ye n ka whatsapp numéro ye ni maa min nin de whatsapp la bɛ jɛ yɔrɔsi a ka ca ala fɛ i ni ne bɛ ɲɔgɔn ye an balimaw n bɛ segin n bɛ taa an ka karamɔgɔ fɛ Abdulayi ala ye de seere ye i ye karamɔgɔ ye ala ka jɔn dulonnen bɛ i ka kumakanw na sani o cɛ n bɛ conseil dɔ d'i ma fana n'i bɛ question jaabi ni kana jaabi ni kumakan dama ye quoi n'i b'a jaabi i bɛ hadisa dɔw d'a kan o bɛ kuranna aya dɔw d'a kan parce que e mana jaabi kumakan dama ye kunfin dama t'i lamɛn dɔnnikɛbaw bɛ yen minnu b'i lamɛn donc i mana dalila dɔ d'a kan a bɛ se ka kɛ dɔnnikɛba in ta bɛ to a kɔnɔ mais e b'a fɔ fɔrɔ ka t'i jɔ ka tɛmɛ ni e da i tɛ o nafa ka dɔgɔ o ye conseil min n bɛ min d'i ma gratuit i bɛ to ka dalilaw d'a kan kelen kelen la Allah o ka fisa Abdulayi an bɛ segin an bɛ taa i y'a jira k'a fɔ muso ma ko a ka n'i bolo bila n balimamuso ne fana bɛ min f'i ɲɛna i bolo bila i ka sali o de ye sali kɛ cogoya yɛrɛ ye kira sallallahu alaihi wa sallam a salila a y'a bolo de bila ka sali a ka balo bɛɛ lajɛlen na depuis ala ka kira da k'a ci k'a fatu kana bila k'a ka taa fatu don kelen tɛ yen don min na a y'a bolo minɛ ka sali o tɛ yen don kelen tɛ yen don min na a y'a bolo minɛ ka sali n balimakɛ n balimamuso maa si de ye bamanankan mɛn nin diɲɛlatigɛ la ne ka weleli bɛ katire ma n'a sɔrɔ i mago bɛ débat de la n pɛrɛnnen bɛ n'o ye n ka whatsapp numéro bɛ i bɛ groupe min na ni mago bɛ an ka taa débat la o sanfɛ e ka se ka ne don groupe in na ni mago bɛ k'a fɔ i ni ne de ka kuma ta ni ɲɔgɔn ye direct an fila n ka whatsapp numéro n y'o bila i b'a fana composer ni ala ka diɲɛ ye i ni ne an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ i bɛna fɔ sisan ko ne ko kira depuis ala ka kira da ko a ma a bolo minɛ ka sali o kira dɛ a m'a minɛ sen kelen mais ni ye ɲininkali kɛ est ce que hadisaw b'a la wa n b'a fɔ awɔ n ko hadisaw b'a la mais hadisa si de bɛ yen o hadisa in ye hadisa dilannen de ye n balimakɛ Abdulayi Kota a yɛrɛ bɛ ne ka seereya ta wallahi a b'a dɔn k'a fɔ hadisa ninnu ye hadisa dɔ ye fo de en tant que ne karamɔgɔ don a kana ala ka jɔnw marasa ka bɔ tiɲɛ sanfɛ quoi Abdulayi b'a dɔn ko hadisa sahih den kelen a t'a la den kelen bolominɛ la den kelen a tɛ sahih kelen t'a la mais n bɛna a ka kuma bɛ jaabi kelen kelen ye e min bɛ ka lamɛn e k'i muɲu i ka kumakan ninnu i k'u lamɛn ka taa kelen kelen n balimamuso n bɛ segin katire ma n b'a fɔ n ko i tɛgɛ bila ka sali kana minɛ dɛ kira m'a kɛ kira t'a dɔn n'i taara sunna ka kitabu dɔ bɛ yen ko musnaf ibn abi shayba nin ye sunna ka kitabu de ye senakaladenw ta de tiɲɛna ka ta de kadira ta de nin ye sunna ka kitabu dilannen de ye i bɛ taa juzu fɔlɔ la ou bien tome 1 à page 392 i bɛ taa yen nɔ hadisa yɛrɛ numéro 3974 o ye hadisa numéro ye i bɛ taa nin mun de bɛ yen cɛ ko kala kuntu atufu ma'a Saïd bun Jubaira a ko ale tun bɛ ka tawafu kɛ i bɛ alikaba in dɔn wa maka alikaba ye ko ale tun bɛ ka tawafu kɛ ni Saïd bun Jubaira nɔfɛ a ko fara rajulan ko Saïd bun Jubair o ye tabi'ina de ye ni ale tun bɛ sahabaw de nɔfɛ nin cɛ kira ka sahabaw nin cɛ tun bɛ o de nɔfɛ a ko ale cɛ dɔ ye o ye tabi'ina ni cɛ dɔ ye yusalli a bɛ sali wada'a ahada yadayhi ala ukhra a ye bolo kelen da bolo kelen kan hazihi ala hazihi do in dalen bɛ do in kan wa hazihi ila hazihi comme ni ko kini dalen bɛ numan kan فذهب تشين ترى تابعين إن ترى كتر تيما ففرق بينهما أيا بلو فلا بنيونكا أيا بلو من لا كبلو بلا كسالي مبالمكي مبالا مسوية نيمة أو نبا فنقولك بلو بلا كسالي نينشي نتابعين دي على دي تقرأ صحابوكو كسالك كصحابو نوفي
ni tara ka bolo fara ka chef bolo fla bonyona alkabala mbalma ke mbala muso nafa do be ne hadisa nafa ninte na sa famia ayi chef me bolo mina aya bolo wasa aya bolo fon ka bala ka bolo bla nafa mbe na mbo fa unyina nindo ya so bolo mina mancha parce que bolo mina nana kira ko fedi sallallahu alaihi wasallam aya so bolo mina mancha na so bolo mina kacha alkaba kerefe est ce que ale bi se ka obe bolo ba adisilawa ou bien bi se ka bolo be olu jama be bolo bo o kono bralawa mbalma ke mbala muso ayi akunche koke na so abi se ko bi anga alkaba la bela jele tawafu be abela jele ma bolo do mine est ce que ma bi se ko olu bolo fara kabu disila ayi mbalma ke o tisega ke mais e kan ni la ya tara fara kabu ala alkaba kerefe ado kwam ado amancha de donc ya ko akura na tlado mais même info bulomina na tuma mina okra imam ali nunu de wati la ali tieni kira manyogo yemi adamine kira tado mbalma ke hal kira gongoli ke bulomina ka fo adama de ko nimbina akana kide obi même mo be yiromina dron am tanye fe ko ci yafra ka bulobla mbalma so i bulobla chemi no ambura yino chemi bulomine damine jena tigela asara kira ka hijira jena tigela a famille de jena tigela bela miya bulomine kasali a chen sara hijira sambishi gani sansaba chemi adamine kira ta do atikira do abe suno ka kitabu dilade chemi kumbe basra de ye ya famille akube dugumina otoko de basra na famille o chenye bulumile ga saro de la ne kama nyogoye est ce que yikuma famia de mais ni mo be nasan tani ni desra ibina ne ga mbanye fena o salen ko fe mina na de metugun o fana sara hijira keme ani biduru ani wolonvla o tiki fana sara odi est ce que ay ni yaso amancha awa mi refleka a de 600 fana de o ka 7 fe umbe ko o chengu ba bulu bla kasalle mais tuma mina aduna bulu mina na wo fana be ni ya de 600 mais nous fla de ye bulu barka do bulu mina la quoi nous ta compter e be sagi be question de poser mbi jabi nimi o la ko ni de mekala awo mais sali la sisan bulu mina qualité kura do bi o jumanye ni bura urukoila ibi nula kaju ni comme ne sala ni bura urukoila ka wuli kaju ibitege mine senfla na kasari wafu ko baara urukui malma ke mbala munso o baara urukui fana mi yo damine o ye ibunu bajide ana umbe a 2002 je crois que 2001 à salo de là mi adamne jina te fifiu o da damine mi nana kana o fana pied comme nous fla nyo en pied tu mi nana kana o cheikhuni a pied wafu ko Muhammad Salih al-Usaimi o fana nana ale fana pied bulomine na baada urukoi donc barka donala awa ibi janto ala ni jiemina talila ibi na yeko baada urukoi o de bina barka sura sanfe mais bi ibe hadisa mine ku jenge ku sago ye kajira ko kila kumboke ok mi atige mi adamne jiebe o akasara vers 2000 après 2000 seulement asaro de là mbalmake ajati mi sara 2000 sam ba tele san keme saba o bani chrétien mimi oni kirache ay cheni kirache me ongalo de la krala donc mi sambi segni sans sababe mini kirache est ce que o tsega dalawa mba fina ngo awo ngo bisega dala awo mafo awo o bisega dala karamo bawore fana be wafu ko Sheikh Albani kitabu mi adamne bara ku indamne aye kitabu akama kafo no kana ninge ni mama ninge nindabla kanake mais afana nana aka hadisa jingene ko o jeng ko di kafo awoko akumbeide nka ambina la sona ni don chara ambina ni be borto ala maduyena mais mefi fo mi fo jonyina alaka jonyuma unyena ki bulumne kasali o de kunte quoi a kunte iride kafo kira kitano no kwa e bulumne ka bulojiki o de ngalonye nko unne ko ngo o de ngalonye minye chinye o ibla ka bla kasali de malmo donc ambala muso nasru tiena ya famuya ko ka ibolo bla kasali ayi o de be famuya par rapport anyu ya alkaba krefe cheye tabina ye che bolo ba disila o waji la ko manja ko krado anatlado mais hadisa nunu udlana de ka do akono ka dal maduma
mais ala bina mun fo wala qur'ana kono ala ko ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim yuridina liyutfi'u nuru wallahi bi afwahihim akwada madun nabi ulum magobika ala kan nura kafi ka faganu u dawi sirabe dafion ka fa ala ko no ko ale be ba o ma ko ale ba kan nura de dafa wallahi yutimma wallahi mutimma nurihi walau karaha al-kafirun akwal ni kafiru bana ko ale kan nura ko ba dafa ويأبى الله أكو على بيبان إلا أن يتم نوره فوق كان نور دفر ولو كره الكافرون هل الكافر بانا ni ala ka Qur'an aya di donc ka fo ki bolum ne kasali mbalma musu de tey mbalma ke o de tey o tey kana nyine de naso yimo ko kuma kan nan kan numero be dum malala to ta yiga do WhatsApp la benye na la ka jenye comme anya kuma kan dama de ta ka kuma kan nan ye kele yambo jabi aflana ambitaka malakiyawla akuma na malakiyawka amba ile kuma kan da la ko lame o lambe so kana jabuye nabi sallallahu alaihi wasallam malakaw be selita nabi ambalma kewai ambalma ke male muso aye aga kuma kami akon malakaw be saltande ablay ambe ni kuma kan se katrema amba se katrema comme iyafo ika mo minu nyena olu darala o nala ka jin alu alekle olu mo klinkle no be ne ka ni kuma kan fana lamyo mimba fi ku kuna foni kwa ika olu kuna foni iko malakaw be saltande mbe yiri waya kelen de nyini fe yiri waya kelen minya jira kabo kira la ko malakaw salla ko bulomine mba o kelen nyini fe mafla nyini kelen e fana ke jija alla de jati kama ika umbo flila ika o dikana o nyini kala ambo nyesima mais anti tambi profiter ka flana fana di aflan du moyen depuis en demselama kuma mbe fo ko yini kuma kan fo nyo o jabu de ma men ne bina flana de da oka o flana e jumanye de flana andun tana o ba fo ko malake mina na sali che chuga jira kira la sallallahu alaihi wasallam ko oye akinimbolo takada ni mambulo ka ko kira fana akinimbolo takada adaka ni mambulo ka o ne fana bo jira la mafo awo comme itanya ni fo chuga tekele men ni re fana de ne mago bo fana na mbafe kana no hadisa ikele ko kira fana yofo mafo ayire minun dilan otere ay kira yi minun fo kabo ko malake ko meka salika malakumo be saliku bulu minede o ikele minna na sali chewjere kira fana na ko kira ko o fana salaka bulu minede abdullah mbafe kira mo bo kunsirila ika ukrofode ika na no hadisa de noto nuye ni ne ko makay ni me o kamna be ga ko ikibadala de iki jija ikana no fana yi selita nabi imam be sellata imam ankara mo abdullahi ni kuma kan fana na ya foko kidon bela jelen salla ni chuba idela abdullahi ne abdullahi ma kama min fana do bon d'accord ambe sey ko fe iko kidon bela jelen salla ni bolumina de kidon salla bolumina a hadisa ube awo nyo kala kacha mmenyi e fana fe ni oniro nani ala da jate kama ala kama kuni anika ika mo bo kuna shirila ibina ni hadisa sahihu keleye erenika ala inchede dambi hadisa no sahihu ko chidon sala ko bulo minade chidon jamudo do chidon sala ka bulo minade akala kama mbani ala kama inyo kelinkana kelempew mafla nani le kelempew mi hadisa sahihu ni kelen ola o fana jiman jaw anto ji chaya fiyo ni kelen kan o fana na i kelen piyo ino kanola amma obo o fana na anto ji chaya bla imam maliki ambo de kata sera langa jamana kono ya maliki madele ka tige bla ka seli shin kele o sebene ankara mo abdullahi nambure na mina maliki la ya jira ko maliki ko amadele ka sali shin kele ka bolo bla ne wa fina nguye mo hakili shuyande ambe ni fana question sai katri e matukun e fana kana naye ko maliki fana kumbe sale ka bulu minede e fana kana noyi e kana ga mo bo hamina e kana noyi ko maliki kumbe sale ka bulu kana noyi ka bo maliki je nyogola ka sebenen bo ko jira nan ko ye ko ambe o question sai katri ima nante menen fe o fana ji mancha ambe tayrore nga do tige munela parce que ale de be fili kono ala ka ci ankara mo abdullahi ya jira ni yoro fana na kafo cede be fili kono ka sawo ke ce ba bulu bla ka salide
d'accord o fana o jima jaw bo ala buna o jabu da ma qur'an kono ala ko cugodi aka alam tara illa allazina yuzakuna anfusahum akoy ama mogo ye mogo minnu bu yere jakiwa la alla jaki ni bonan kana ka gele modon ta da mina fo cugamna la alla ma minnu be u yere sankurota bonan kana ko la alla ma minnu bu yere sankurota ako ala ko balla ko bal Allah alla ko ay ko ta ko ale ala yuzaki man yasha wa ali de ma sankurota ma min kadai wala yuzlamuna fatilan atem ma to yogili de be fitini même que na nasu tiene le flux kono ambe do ke alaka che kana nasu e de fana le flux kono ambe do ke ima e na umbela jere alaka kana nka e ko ni ga kuma ka jira ko che de be flux kono idai ro fo ka be flila o alako ko ayi ko ale de be ma sangoro tamin kadai walakin Allah yuzaki man yasha wallahu samiun alim o jima cha an kata ne fe fana ka fran fana kan ka ci da madalika cike blashin kele ka sare saba shi te an karamo wabillahi ni ro na yiko kira madalika salika bulu blashin kele o ne fana ba ta ka fa nan gode pe ala kira da aka bulu blashin madalika salika bulu mina sinkele o de madalika ke awun game ala bina fo qur'an kono ni mambe nyina mayo ka nyina ni prévu ye quoi mami fala be sa o ka sa prévu sans fait quoi donc ça c'est clair et net oui ala ka kuma kan mbal ma watlo majo akana nyine nga kuma kan kono ne de ko ngo krema delika selika bulu mina sinkelen pe o ma delika ke aka jene trebe aba saba kelente min delika selika bulu mina anana tuma min o etabi na tuma de mais o yaso saba min be bolo la do be me o madu ala la bina ngalonda bukhari ka hadisa dula ni bukhari ka hadisa ngala o bina jere de ko bulu bla de ci nga iko krema bulu bla ka jeli asali amina hadisa kelen fo na nomi ba mage fulay hal nomi ba misa ke duru ka jeli la ka kira sala ka bulu bla de mbal maslami wabita suna kitabu be ko abi daud ni ta abi daud la juju flo à page 365 Abu Dawud wa suna kitabu de nka pour que ka kuma no mina hadisa ni fo abe suna kitabu be de la abe ndina ni sene tiani ko ka kitabu yede ndina ni kadira ko kitabu fane ngo suna ko kitabu Abu Dawud ningo mara bukan kala katla kana akoro fo bona kana abe tan chaman ta ko ambe temi abu kan fa ka fo bona kana kila ka sahaba do be ko Humayd Abu Humayd ako ayafo sahaba kuludu chema ko kafo ale de bise seleke chuwala katime uluka ukono ko etse o tsega ke parce que ema tama no katema onka cela veut dire ema seleka katema onka chaya nyogo sosona na uko bo temeka blani ka seleke chuwa jirama ako cheula ka jolu nye sisa ko aya bulo flata fwana bulo flatara akumbe akamangu flana akwa bulo sila akamangu ko suma yukabiru ko fa ko Allahu akbar ako hatta yakhra kullu azmin min mawdihi mutadilan ako ayike baro bla kwa jura kitle ko fo akolo dabbe de nyol soro ame jwana men galke est-ce que ma bolo minene ma min bolo minene est-ce que wo kolo dabbe nyol soro wa wallahi ni jabu kin ala de bafu ko ay ko ta nyol soro fo na kin sagoyde ni ala de ta e abdullahi ni ala ta ni roina billahi awa afuko adama den eni ne sitati adama den duskuye ala de tayo adama den duskuye nin kuma kan e ka kala ka funyina de nasuru bulumina be bulumina ta kono membe mi fena dron ako kwa juro ka telefo akolo da be de ka nyonsoro ni ma bulumina no kolo da uta nyonsoro ako summa yaqra ko okofe abe kalanke cela veut dire ni ko Allahu akbar ibulu yani ibulu be jigiminke abe tama minke yana aka sigida aka juanola akumi manku otumana ni ayaye bolo ye tama min ni la jutuma mina ko abe kalanda mine ablay ni do e bolo mina me hadisa ina e bi saka ko en ala ci ite ni rodo qura Abu Dawud ko no ita rodo Tirmidhi la ablay d'accord mais param lo mbalmo aya jonto adama den kana ma shi hakli shwe
ni hadisa mi fili be ba nina suna mo be ba nina u be bolo mina no be ba na astaghfirullah ni yere ke kuma na kana o jumo ta ko ajmo deta u be ba ni kuma kana ko no ko ama bolo mina yire ko ama fo ko akira isala ka bolo flajigi kuraki ko o make ko don ko ngalondo o nyafo chuba mina o refene donc abiro mina ko ale fana ko jira ko kila sala ka bolo mina ni sahaba tayinjela nasro bolo mina be ne kenya bolo bla kasali de o tlalen ko fe chen u ko chema ko yake chuba mina ko kira ko mesel tan de juste mais muna o mani nga ko muna imi bolo mina yina o yoko de ablay o tiyande ou bien mi faut toujours mi faut qu'à fond no ko parce que ama faut ya bleu bla jusqu'au trop fala mina ni kuma kan doye aba famia arabu kama fo ko fe no ko usulu ou be famia ko kuma ju ou be fen ju exemple ni mami mangoro dende ma eta ni ga ku ya bo yiri shinju mai na eta ni ngola parce que mangoro dende mangoro yere de présenter ni mangoro de dron o bi mangoro de présent masé kanyinga ni ko ni mai mangoro de ma ni sada kanyinga ko iye ni mbo yiri shuju maina o kuro ko fa de ela no ta masé ni galla ni no maga famia o adama den bolo blali adama den ga usulu de adama den juyo de ke bolo bla donc ni mami ya bolo bla prévu ide ni ga teke wolo ayi e mi bolo mini e de bina ni prévu na so be ko fama emi bolo mine e de mine prévuye note mi bolo blana o ye jude o yo de min kale foito la o yo dande e ka dukono ma kelendona abora atara flan dona abolo bakana abora tara unana ningalige kweli kasadona efe no iko mi bolo ba disilawa ba ko awo mais orke do fana bolo ko ta disilo mais be nyinoko parce que ni ta manger do nana o ta manger lada adama den lada kroyi iyaye donc ko usulu amma se ka fo hadisa ngono ka fo ciya bolo bla kasali ayi bolo bla len goro de do nasro bolo minane do donc wa ya bla tia obe fo mais non bolo de bla lendo donc wa ma osimasioma ni tuma mina mo bana alala de ni bana chena da ibina jokono ko aka bolo bla yojira mais ni bano la ijo mbe hadisa de masfana mimina bolo bla yere 10 kele mbalmaw natala ko kila de ma bolo mina a bolo bla 5 kele abla ndina fo yengalon tige ni fo ni doya ntafe kingi doya mais atenye fana fo nga kuma nda sagola pour que gaza kuma famia ou bien pour que adama donga kuma famia no tendi doya neta adama de ci doya jena tigela nitara suna kitabu be ko mu'jamatul kubra li tabrani ibita ukuna la ye a juzu tome 20 page 74 hadisa numéro 139 ako tugodi ako an muaz ibn jabal ako amina muaz ibn jabal kana nabi sallallahu alayhi wa sallam ko kira kunke iza kana fi salati ko nikra baga sella ko rafa yadihi qiblata uznihi ko abi abulu flata kata aklula فإذا كبر كونك والله أكبر أرسلهما أبلاي نيرين كرودي ما في كان نيرين كروفو إيكو كلام أبلا سنجل أبلاي تبراني جاسبي سنة مودو كادرة تيانيتي أو شيء نكلاندنتي أكو كلا بابلو فلابلا كو أبو وشينه أو دفو ko suma sakata ko fe aba manko cela veut dire toujours yana be kalanda mine a seneni be tama mingi abi manko abi tant de perdre folo kasro kalanda mine ablay ni fana dum ite sabali cien ala ka kiraka manto ubilame de cienre la ni to kalama ni bo kalama ubilame nka kana isago kanofo ebe mina kanofo mi ala tay o di mogoma mi kira tay o di mogoma e de ka bonya be suro de kon exemple nan ne kuma ga ni jura ka lay dona be comme dogayle lo katema mais mun ya lasima parce que yesira de bla ni kunya la tafo mbalma ke ni nette nan kuma kan lasi katrema quoi mbalma ako ko atay kira bolo bla am fla ka fode aw yere ne sere tabrani kono abi dawdo kono o da matere ne shere ale abdullahi de he abata mayrodo minteni me an ka takatukum
kin kile kasiri saba shite kanyi mun do ko yo tege bla imamu ankara mo abdullahi ya foni yere fanana iko sahaba site miya abulu bla kaseli ko awbe mindo abla ibe akato ka fo mi gi do yote quoi mais ni yere ngalonde de ni yere ngoni ye flika mi fo ngalonde e ba don ablay awo e ba don iba don ko sahaba ibe sahaba do miya abulu bla kaseli ni ko odete enafa ubi odete ga tasire ya mode famia mais ka fo e to don e ba don ala e sere ya ala e ba don bon d'accord malma ako ale de tado mais nega dana na le ba don mais aw minu aya fa minu aya ka kuma jabu me ka bonne fanfe suna kitabu be ko musna fo ibn abi sheba abita kona laye a juju folo a page 428 abita yelay ako kan ibn zubaira ko ibn zubaira kunkira iza salla yursila yadayhi kwa ba blo bla kasali aya fo kor malmake aba blo bla kasali ibn zubaira o mun de sahaba de te ablay alaga jonyena e mo bato ay ablay kanoke o mai ni flene awani banan na misaka sahaba tanto fina ne bisaka tanto fina min be sel ka blo blade hal no mo bo ni min kadi mi soko faraka ka fina min ko ba blo bla ka selide nga nyame kuma ni alaga jonya nga kuma ni ladire ya nga kuma ni horo ya nga kuma ni islamiya ka fo mi ki doya non kanata ni doya yere ko ni ma ni se ka tien fina ajugo sera ka tien fina donc ne be ka tien de fina quoi ne ka tien foli inyena o kan e da fana ma quoi parce que il be se ka frère do ko la 600 o no te ga jugo ote ablay no de sabo ko no sala ke bolo no wolu de te bolo mina yede do ayi sabo te bolo mina uta don fiefio abe bolo jigla de mbalmo akana nyine de kuma damne na ngani morobe ni mamba faka doni jidi koina ayi kanyinga nala ka je mbadi mba nye finyana mbalmo angata nyefe tukunde mbalmo amita nyefe nante menave ambita kiraka bolondala wolo jumaye kiraka somo kira ile wolo de Fatima ta 2 minutes sur ambita yeno amba damne imam Ali la kuma damne nyodo fongo kay bolo mine ka sali adamne la to waso imam Ali nundebe imam Ali ye mauke ko akana bolo mine ka saya dabla ali imam Ali ye mauge ne kabwala ni tara shew fanfe ibi ni hadisan suroi plus de 300 keme saba hadisula a kelen kele babo kwa kana bolo mnaka sale membe ka mifo ni heroina o e shew fanfe noti nyefo ku fofu kako o e besuna fanfe mais e shew fanfe kadisa keme saba a bela jenemba jila ko ki bolo bla ka sale ko dido anka alika kuma kando lame wala aliko chugodi ako la yajma'u almuslimu yadayhi fi salatihi ako islami rede kan ibulo fla franyonka e kasali laka ibulo fla ko kan franyonga fio antangi ni joleno ala kola ko kana comme i joleno ibe salla ala kola ko kana ke fio ako ko munido ko ibe ka inyebo ahli al-kufri kafiru defe kitabutu ko yani majush ko bulbatlaw yali ka kuma me ko ki bolo mine ka sali ko yi kafir ka jugodi kafir jumai boli batlaw mbalmo ni yoron ko badobiyan abata ka se ka sabali ka munyu ka kuma yi ka famya ko et puis akana kuma intani du fure et puis juste ka bolo mine ka sali asola boli batul la quoi islamien le doté boli batlaw de ka barado nala dun chaya parce que déjà eri chaya minute mo be ka ni kuma fa ka min ko na ma sekalo cha ni ngombo benyefo abe fama membe prebusuru min dama ni kuma menen ko fi aw bolode a sila jeli a ni tatashi nta shiro do re fana aw ka television koloshi de aka ka livre koloshi aka bulbatu kuma jaman min ayo koloshi ka aw ko koloshi ko bulbatu kuma yo abela jeli ngba bolo menede ni egyptien lay nu mo be ko ka alaw fo bu bolo menede mais bulbatlo ka baralo ni bouddhisme lay ou bu bolo menede ou ka bouddhay ni trachine bulbatlo wore fana be ala nyina troko olu fana be kunu fusa atoro kunu fusa ni mafli kunu fusa shin
ufana bu bolo mine ka salle ka bolo mine ka sali asura boli batula udla mais iba ma do bina fina ko men ni bolo mina sola boli batula la ko yele sujudu masro boli batula la ou bien boli batula de sujudi ke wa amba fo awo boli batula o be sujudi ke mais boli sujudi boli batula tay a famiere mais bolo mine boli tigu tadi sujudi ala batu de nana boli ala batu o de nana boli ko ka ko boli ko nye ala ko ni sujudi nana bolo batlo yi ala ko inde ta sujudi ta kadu tala mais ala batu nana ni bolo mina mana kuminye bolo mina do bolo batla o kunala sona do na tra ubina fu donc bolo mina bolo tigu do ko do ka barala donc en minu islamien en mogo to luka ko tidi o luka ko dile na mogo to la donc en mogo masima note na ko sujudi o iba jabi ko o ala batu de bolo batlo yo shuende donc yo shu wa onta de mais bolo mina o ta onta yi o botul bolo batlo de mais ala jadi sorane ala yeru si bolo batlo de tayi bolo mina bien nan temino yone anya dira sako ali akuma bolo bla kasaride ngo sahaba de ngo ko sahaba cité oli mime Allahu akbar Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad imam ali kuma bolo kasalle et puis ni imam ali kira ni de toambolo kwanka ni mine kwa ikado na ni mine an kandira ni de siratleni siratul mustaqima ko ali de do mais ambetanye fi ali denke be ko lasana kuma bolo bla kasalle o donu be ko fusheni kuma bolo bla kasalle de mais aka fami aka fo o sa ko ita haketo de parce que faut que nka kumanda sagola parce que ni ma kumanda sagola ntuna cheye quoi atna famia imana ko ita nunu ni nga obina fina ko lasan ni fusheni nuni ala kira demso Fatima tan no ko li kafiru de obino do foina quoi obo de fo ananyo na do fo kafiru do no ko kafiru de e ko ni nga ko ubi au ile kamiri eske koita ananyo na wolu de la kafo ukwa kuma kandala ko la sana kwanga salita wa e de la komidala ko fusheni kwanga salita e de la komidala ko Fatima ta ko anga salita e de la komidala non parce que wolu kafiru de ni kafiru ti wolu de kumekira kira ka bonso halala de nuni mais wolu to te fo ou kwanga salita ou te fo ou kwanga suta ou te fo jamais e au de la komidala aw amin club na de la commune non bon d'accord bon yanga ta ñefe pour que amé bolo ji ko de la bolo ne ko de la ngato no fe fusheni ndenke be ko ali akuma bolo la kasalle ali denke be ko muhammad akuma bolo la kasalle muhammad denke be ko jafar sadiq akuma bolo la kasalle jafar denke be ko musa kuma bolo la kasalle musa denke be ko ali kuma bolo la kasalle ali denke be ko muhammad kuma bolo la kasalle muhammad denke be ko ali kuma bolo la kasalle ali denke be ko hasan kuma bolo la kasalle hasan denke be ko muhammad kuma bolo la kasalle billahi ni kra bonso halala ta ani fladi abla de la bolo la kasalle de mbal ma sabali ay dine to ala kama akana dine ka armaden koy dine ta armaden koy dine ala kodi min den tala we kafri aya ka ala kama ko boala mbal ma ay trude ni kira ka bonson ni mbila jele kelente min jela ka bolom ne sinkele donc nun te kira donc quoi nu ka frude ni ka fru kunto mu bolbla ka selde mbala muso i bolbla i kasali o de kira ka sunna i kira o de ke kamne kasali de fala ka da moke mbal ma ni la da matere ankata de sisa jumai comme anya kira tamé ka fo kira bolobla kasali ka sahabawu do ye ka fo yu bolobla kasali de ankata sisan kataka tabina ulayde tabina chugodi abina fama basro ni yoina malma tabina minu ni sahabawu jira ko minu sahabawu ye minu defo e do de matere o ko medien dugu slambo fo yana abina ka fo ko bokki bolobna kasali odina kunu ko malma ke tabina do be ko Said ibn Musaybi ale ku yin Madina kira kan Madina ka donke ba de Madina ka donke ba ko ita de ko ita bla ko ita o de nesere akuma bulu bla ka salide Madina ayati Madina ma fusham do ko Ibrahim Naqi ani Said ibn Jubair min de la ani mi fukate mi ci bulu bo adisla ufla ko o ye kufa ye iraki yiro do de donke ba dugude do olukumu bulo bla kaselde ay do le desan tabina wore be ko ata ibn abi ribaha wa abdul malik bun jarih oluku ye jonin ka yiro juman ka dono ba oluku ye maka ahli maka
fuqaha ahli Makkah olu ke Makkah don ke bawdi Makkah kira kan maganye olu ko duma men nugo bulu la kasalide nye chemi to fo sisan flamin to fo sisan ata ya ni Abdul Malik o ko bulu la kasalide koita e kunti nun kalama olu maganga de no boy cheni mina to fo suna mo be bado suna kamo be bado ko Al-Hasan Basri ale Basra kai akumi bolo bla kasalide Basra Yoruba Islamiyala akumi bolo bla kasalide mbalma go chugodi ni ma wase dalai ni ma wase kuma kasali I kasali kani mama ki salki bolo bla ma ko ja odi ta fanye nante mi lamta di me ko Laysu bun Said alaikum ye misira ka dun ke bade hal sisa amba fuko dun be suro Egypt misra ka dun bade ko Laysu bun Said akumi bolo bla kasalle mbalma anga dina to ala kamasa akumi bolo bla kasalle aw go chugo dola ko ida woni ko kalama anita kalama alai sire dore be ko Abdurrahman Auza'i alaikum yo juma en gaddon ke baye alaikum ye ahli shami gaddon ke bade kun shami be min fode alaikum ye o don ke bade akumi bolo bla kasali nimbe tabina de nimbe sabaw jira nimbe kuma ngalango nimbe kuma fulika Abdullahi koita o minun dola kelen fana be ebo togota ka fo ka yini ngew mam me fulila ebo togota ka baraka nay ete baraka na Al-Hasan Basri ko kuma gani Abdullahi anga dina to ala kama nunu e tabina de malma amaba angata même vena hadisasi mana bulemne kama ni hadisa daifute ote malma ga ote ala yirido garanta ko ala da ko aleka dinai ko dafin se ka fara quoi mais c'est clair et net o keme hadisa dlanen ko fe hadisa mo ya fam ya ko ka kitabu wuri dlan pour que même ça ngalombo tien kono o kitabu min dlanen ka se ngalombo tien kono o tara dira directement ka fo ki bolem na ka tele ko be ngalo nguma me balile na be balile me che klen trop fo débat do jela tigela miye sunna yo miye shiyawu yo miye tijani yo miye kadri yo miye senakalande abela jelembado o juni Muhammad ibn Abdul Wahhab sunna mo ka che farndo do ubi annafo wa be ka che farndo do ubi wa be to dala memina aga kitab lanu be abenere de bolo ni mo bala mi se photocopy ka chima ako kiki ka ibolo da idisla kada idisikro kada ibra sanfe kada ibra dumalala ko hadisa chema kese klente ni shile jelena ablay ne fana ni nto mo ka baga karamo ke jara kitabula de akwa hadisa klente la mi chi Muhammad ibn Abdul Wahhab de yofo akayre bikita kalibru mi sebe nka mogo be yiro mina ni yiro na dum anga sagi minu ma minu nye bolo mina ka bolo mina ka sale ma minu ayri wa nati anga sagi ko laje olu joni de anga ci dama tola ambo ce min tala o dota o ambe dota folo ambe Umar bin Abdullah ambota Umar bin Abdullah ni flene qala li zaidatu ko alima ko alayye Umar bin Abdullah niye yasrabul qamar abed lumina odi nanani bulomina kay riwaya en alache mami ko ale ni are ni de aye bulomina donc mami bulomiki o kana kiraka hadisawye angatla ko mine kadlaga shinji to kama kadlaga balma foro kama kadlaga alaka manton foro o kama orke nitra qur'an konon lay haruna musa haruna blaka mo chema ka astaghfirullah musa haruna bla aka mo chema kataga musa ka mo bolle bata ko fe musa na le a jamana haruna kono kon silana de bolle batu wi bolle batu de mu bolle bla ka ablaka kuma na mu bolle bla ka selde bo o ko rede mais ni bolle de batu la haruna kono qur'an kono kon silana ikana fa ku ye bani salaka mo fara sala be dira don ngana silana ikana fa ku ye islamé fara mais bi ale Abdullah be ka islamé fara ni bolle bla bolle batu de bolle bla o ko dlo mina de ka baraye
bulomina do de ye ko kira bulomina gasale nan teminola do rafana be ko al Hasan bun Amarata u koma Imam Ahmad yofo, Abu Hatim yofo, Muslim yofo, Tirmidhi yofo, Daraqutni yofo ko o al Hasan bun Amarata ni ko ka hadisa dilan ko origine de bobolo hygiène hadisa de la hygiène o de bobolo hadisa de la hygiène be mami bolo est-ce que comment faire ne ma c'est vrai o so ne be nimela jilinga kitabola ko o be nyefo to fo abe sunamo Ahmad yodi Hatim yodi Muslim yodi ni sayodi abela no ko ka hadisa de la ko hygiène de kumbe ala sanni bolo namuru amita dora ko ukbata bun saban ni ale ta fa todo o yin galam tigala lada de ni ne ni kan dola ni galam tigala bi mbe in fa to fo ou be me yin to fo bi ka changer chine ka changer 3 reprises aya trop changer chien ça va et a fa trop chien ça va donc o yin galam tigala o de ko ka bolo mina ka sale ne nte kam na ko de ni suno ko kitabude nante no la ambe kuma tele doni parce que abe ka janya ambita suna mo bebe kateli ka mami ga kuma kan la kale bolomina la fana o Wa'il bun Hujr de Wa'il a denke fila de be o ba ka yiri o ba ka kuma kaunati anga denge do tare ko Abdul Jabbar bun Wa'il na leta kaseka ningomba be fo akaja me mba ka min fo dron Bukhari min ye kitabu dafalen ba'da Qur'an Buhari ko ama foyi de me ka bo afala ale ko ya me afala ko kira bulum na gasale ako Buhari ko ngalondo la yasahu sama'ahu an abi ko akafe me ka bo afala ko ngalondo ba umuna ale fa sara après 6 mois ale bajirnaye donc afa kumbe fatu domina wa suru abaye kalonani de naye mais ale ko ye kuma kay mi ka ba fala ale afa yelo jumai ay kuma kay mi kuma badele ako ko ale ye kuma kame ka ba ka bo afala o ka fa sara 6 mois ale bangana Bukhari ya fo ne ma fo Bukhari ngo Bukhari ya fo ne ma fo après kaloro ale bangala donc akono bakuno makunali katodo kalonande mais ale nale sale ko ale yi ame afala malmo ni ngalon leide katla ko dakira la ango awo ko o kanka subhanallah sanabi alay malmo kuma be ka chaya parce que ningo mba be fo atise ka ban yele fiu mais amita yido wole dole be ko Ahmad ibn Harmalata Ahmad ni aya kuma aya mede kitabu tigo nitra ko Ibn Hibban ka mujrihine kono nitra laye ajuju folo aka kuma kambe ajuju folo la page 180 page 181 ito lay chenga ke balabe ako anyunan galon tigila sikunti Ahmad miflene Ahmad ko anyunan galon tigila sikunti kana yakzibu bil kazbin akumen galon tigi alladhi la yastahilu al muslim an yukazzibahu ako aben galon ni tigi ate dra islami fi ko galon tigi iski ya famede ni galon tigi lay chere ni gran mina origo kira kuma buluna kasali ako wa ma ra'aita fi kazibin aqalla haya'u ako alima made ye ko galon tigi la min maloka dogona ye quoi cela veut dire c'est plus malhonnête ale de ka aga danga de ga jugo bela jileni kitabu tigi de no ne ma fo Ibn ya fo aka do fa dukon malmo en alati ni ngalon tigi la kalti mimna fo ko kira bolo mina aw bo o mine katlaka o fo mo nyina fo tuka min gadawye malmo wani dabla ay na fatola malmo ne ba fe ka kuma njono me kuma labani mi hadise ubey kira ye mo wele kanujo ku kala salke chugala ka bampew billahi ma fala ko bulumne billahi ne sere abdullahi billahi abdullahi ba hadisan kalama hal ni dan dro abado abi hadisan ka kala salke chugala kerma ka bampew ma fo ko bulumne ka salama fala fiyo kira ambi ni ga ejina bulumne gore bo abdullahi go bulum ni mami mi bulumne ko be fulade edu mo voce ina kira yayi ja kira ko fulla bo kira ma cin konsenare ya ko kira ile fulla malmo ote anga kira ka sinoma kira fulengo de malmo ni ki bara sunde ko memulo mbese ngani mulo ka ngani mulo 00 242
06 672 30 25 may mago be comme ka jidi nin ke barena do WhatsApp sampe ibel solano ni mago be debala ay mabawma akake bonya kono dron abana i mago be groupe mina de e kanne natiye anga kuma samal nyoye mbal maslamiyo même info mesaka de pala ka kirada ma bolum ne senkele de pala ka kirada ama bolum ne senkele mini bolum ne damne ne sigile mbado mi de mekala ni sigile mbado aba hala ale bulay ale ablay la Allah abadon la Allah nyetudo la Allah mbe yiro mina mbo mage abana mbalmaw mbe ni nefo ambe minfo adamado nyina nasoro nya ablay do ambe hakajina fe ala quoi mais kuma info tuka bede nere nasoro nya do rafiu mafa aka hakato do yele fanfe ani nya radu min ka kuma kanka mafa aka hakato la ayi nya ala telefo ala na fo qur'an ko ako muhammadu chiefo nay maminja aka mine nay maminja aka toy ndo masira nyen teshira nyen fo kata kema jokene ka bo ni ala ko de malmo ambe bita amba jona amba fo ala kambe sabama anga fo tawla anga koke tawla ala ko ubbe ala kratama sallallahu alaihi wasallam ambe duoke ala ka kiski kira kan sallallahu alaihi wasallam ani akaso mo kanalon aka kiski uluka anaka saba kanalon aka kiski kuka ani mo nyuma simana tuwo nyoya kala katabla jokine kan ala ka kiski ka Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad